Ɲɛta Jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila ɲɛta kunnafoni bamanankan sanfɛla la ka bɛn ni bi juma ye Shabani kalo tile fɔlɔ hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ ni an ka jamana marabolo ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye a ka kuma ɲɛfɔliw kɔnɔna na a kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaaw olu ni CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye min bɛna kɛ ko u kɔni bɛna min da yira u la sa u bɛna jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga in kɔni kuntagala a tɛna janya ka tɛmɛ san 4 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan. Jɔnya kɛra sababu ye ka maa minnu bɔ u sigiyɔrɔ la n'u nana sigi an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan o kɔni balodi kɔni kɛra ni ma kofɔli ninnu ma bi balodi min kasabi bɛ ti i yɛrɛ sɔrɔ fo $2 bɔɲɔngo la a kɛra bi site des enfants na. An man to yen ka taa Senegal jamana kan Senegal marabaw kɔni ye dusumakasa kɛ ka ɲɛsin Ukraine na marabaw ma bawo a yirala k'a fɔ ko Ukraine maraba dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni tun ye wele bila Senegal den dɔw ma walasa u bɛ se ka taa Russie kɛlɛ Ukraine jamana yɛrɛ la cogo min na. I n'a fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na an ka jamana marabolo ɲɛmaa n'o ye an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni tun bɛ jabaraso dɔ kan ni o ye Vox Africa ye o kɔni tun bɛ ka ɲininka Mali kɔɲɔw la o kɔni ɲininkaliw kɔnɔna na a ye a dama sɔn k'a fɔ ko min ye olu ni CEDEAO maaw ka kumaɲɔgɔnya kɔnɔna ye ko cɛmancɛ fanga maaw kɔni bɛna a yira CEDEAO maaw la min ye an ka cɛmancɛ fanga kuntagala janyani ye a kana tɛmɛ san 4 ɲɔgɔn bɔɲɔngo kan ko u bɛna o de yira CEDEAO maaw la u ka lasigi natɔla ninnu na Ali Kulubali ale ɲinini minnu ka kula an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Mali kungo kibaruyaw la ni maaw b'a kalama kabini cɛmancɛ fanga baaraw kɔni daminɛna Mali kɔnɔ fɛn ye gɛlɛya caman kɔni donna a la kɛrɛnkɛrɛnna cɛmancɛ fanga a bɛna waati jumɛnw de kɛ o de hukumu kɔnɔ ni maa dɔw kɔni kun hakilila kɔni ye k'a fɔ ko jamana cɛmancɛ fanga maaw ko b'a fɛ k'u sigi ka bila fanga kunna de o de la fɛn ye jirala k'a fɔ Asimi Goita n'a nɔfɛmaw ko t'a fɛ k'u sigi ka bila fanga kunna ko nka u b'a fɛ ka sariya de bato sariya min ni fɛn ye jamanadenw sigila ka kuma fɛn ye cɛmancɛ fanga kan ka waati min kɛ ka ta kalo 6 ka taa san 5 bɔɲɔgɔnko kɔni kɔnɔna na o hakɛ kɔnɔna na o kan ko waati de ta a jirala k'a fɔ Asimi Goita ani a nɔfɛmaw ko u bɛ k'o de jateminɛ de hukumu kɔnɔna a jirala k'a fɔ ni ye jateminɛ kɛ bi kabini o san 5 ko kuma kɔni fɔla o de kɛla fɛn ye mankanba kɔni ye Mali ani farafinna tile biyanfan jamana jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ o de hukumu kɔnɔ ko Asimi Goita n'a nɔfɛmaw ko o kɔni ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ u na waati kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni ta fasodenw ye hakilila min kɔni fɔ ka taa kalo 6 ka taa san 5 o kɔnɔna na min kɔni bi bɛɛ fɛn ye bɛɛ lajɛlen kɔni ma o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ Dr Choguel Kokala Mayiga maaw bɛ ka kuma minnu fɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Asimi Goita n'a ka maaw ko b'a fɛ ka cogo ka to fanga de kunna jakoya la Dr Choguel Kokala Mayiga ko ale kɔni ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ kunpan kɔni na ka sababuya kɛ ko fɛn ye Dr Choguel Kokala Mayiga kunnafoni di sira min bɛ n'u b'a wele ko Vox Africa olu ye ɲininkali kɔni sɛmɛ a la o kibaruyaw kɔni na o de hukumu kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ka ɲɛfɔ cogo la ko fɛn ye Mali faamaw olu kɔni labɛnna ka ban olu b'a fɛ ka waati min kɛ fanga kɔni na fɛn ye ko o kɔni ye o bɛnna o bɛɛ lajɛlen kɔni kan wa fɛn min don a kɔni tɛna tɛmɛ fɛn ye san 4 bɔɲɔgɔnko kɔni de kan wa y'a jira fana k'a fɔ kuma minnu filɛ nin ye olu ye a jɔnaw bɛɛ di munna fanga kan ka o waati kɛ jamana kunna mun de b'a to u bɛ o waati kɔni ɲini ko o tilala o bɛɛ lajɛlen kɔni na Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye CEDEAO maaw ko o bi jamana in dɔn k'a fɔ ko a kun bi gɛlɛya kɔnɔ a bi waati jan kɔni bɔ ko o kɔni ma sigi ka fɔ laɲini olu kɔni ye o ye ɲagaliw de ta ka ɲɛsin Mali ma kɛrɛnkɛrɛnya ka datugu Mali kɔni da la wa ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ CEDEAO o ye o baara min kɛ a tɛ CEDEAO sariya gafe si kan wa fɛn ye UEMOA yɛrɛ sariya gafe tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ka da kɔni tugu Mali kɔni kunna ko u ye ni baara min kɛ a tɛ sariya kɔni kɔnɔna na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko u ka nin ɲagali ko fɛn ye sariya sɔsɔ kɔni don des mesures illégales ko o ye o de ta ka sɔrɔ k'a jira diɲɛ bɛɛ la ko olu b'a fɛ ka bɛjɛ fanga ko k'o de nati Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ ko fanga dafiri de kun b'u kɔnɔ u kun b'a fɛ ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ fɛn ye ka se ka jamana ka a yuguyɔgɔ n'a yuguyɔgɔla fɛn ye fasodenw bi dusu kami wa maaw bi wuli ka fɛn ye fanga kɔni dafiri ko u kun b'a fɛ k'o de kɛ wa Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ o ye ɲagali min ta ka ɲɛsin Mali ma tɛna fɛn ye jamana faso Mali dama tɔɔrɔ ko ye jamana fɛn bɛ yen n'a ni Mali bi dancɛ bɔ a kɔlɔlɔ ko a na yɛlɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni de kan wa Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a jira hali sisan ko faso Mali ko o kɔni labɛnlen don cɛmancɛ fanga maaw bɛɛ lajɛlen labɛnlen don yaasa o ni fɛn ye CEDEAO maaw n'u ye farafinna tile biyanfan jɛkulu maaw ye o na se ka sigi ka kuma cogoya min na wa ko olu kɔni tilala pewu u ka jatew bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ u bolo wa ko CEDEAO maaw olu bɛɛ y'a dɔn bi k'a fɔ ko fɛn ye ɲagali minnu tala ka ɲɛsin Mali ma ni tɛ fɛlɛ ye min bi jamana
jamana kɔni bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔna na wa ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi Maliw CEDEAO ko u bɛɛ lajɛlen bɛ ka sigi ka fɔ de ɲini bi wa dama la ka fɔ u na segi ka na yaasa fɛn min ye ni faso na se ka sigi ka kuma cogoya min na ɲɔtɛ olu kɔni tilala u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna wa ko fo ma u ka dɔ fana ka fɔ février kalo tile 24 san 2022 fɛn ye Goodluck Jonathan ni ale bi Mali ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ kumaw kɔni ɲɛnabɔli kɔni na n'u b'a wele ko médiateur ko o kɔni bɔla ya ko a bɛ n'a fɔ ko ale kɔni kun na mɛ ni kumakan dɔ kɔni de ye o de ye ka ta kalo 12 ka taa kalo 16 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔ Dr Choguel Kukala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko kumaw kɔni ɲɛfɔla a ɲɛna Assimi Goïta ani o kɛlen ka ɲɔgɔn ye Assimi Goïta a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ a ye wa a y'a dɔn o de la k'a fɔ ko fɛn min ye farafinna kilebiyanfan jamanaw olu ye maa minnu bila Mali kɔnɔ ka fara malidenw yɛrɛ kan k'a fɔ u ka sigi ka kuma yaasa fɛɛrɛ n'a sɔrɔ cogoya min na camancɛ fanga kan ka waati min kɛ o ɲɛfɔla a ye a nana ye k'a fɔ ko kuma minnu kɔni kun bɛ ka kɛ ko o kun tɛ nin ye o de la ko fɛn min ye Goodluck Jonathan a kɔni ye jisuma dɔɔni kɛ a mini ji kɔnɔ na k'a jira k'a fɔ ko a n'a o baarakɛla ninnu k'o kɔnɔ ka olu ka jaabi kɔnɔ ka sɔrɔ ka fɛn min ye a ka hakililaw kɔni ta ani baaraw kan ka taa sira min fɛ ka sɔrɔ ka olu kɔni jateminɛ o de la kunnafonidila ye ɲininkali kɛ Dr Choguel Kukala Mayiga la ko yala aw bɛna san 4 de ɲini wa walima san 4 duguma aw bɛna o de ɲini CEDEAO maaw fɛ wa Dr Choguel Kukala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko o de don ka san 4 walima san 4 duguma dɔɔni ko o kɔni na o de ɲini o de olu ka laɲini kɔni ye a jirala k'a fɔ nin kuma in ko nin kɔni b'a jira k'a fɔ ko Mali san 5 ko kuma min kɔni kun bɛ k'a fɔ ko a bɛ n'a fɔ fɛn min ye camancɛ fanga maaw ko o kɔni ma o sɔnni sigi san 5 kɔni kan ko hali n'a sɔrɔ fasoden dɔw bɛ ka laɲini kɛ hali sisan k'a fɔ camancɛ fanga ko a ka san 5 kɛ faso kɔni kunna an ka jamana kiri minisiri n'o ye Mamadu Kasu ye a kɔni yirala k'a fɔ ko o kɔni ye bon belebeleba dɔ koloba karili kɛ n'o ye salle de conférence de la direction nationale des affaires judiciaires et des sceaux ye commission permanente législative Bamako a kɔni yirala k'a fɔ ko ni bonba in yɛrɛ a kɔni jɔli o bɔra an yɛrɛ ka jamana marabaaw yɛrɛ ŋaniya la ani u yɛrɛ dɛmɛbaa minnu bɛ yen nɔ i n'a fɔ Mali Justice Project ka se Aidema ka kɛ ni ni bonba in yɛrɛ koloba karili ye an yɛrɛ ka jamana sariya minisiri a kɔni ye a fɔ ko min kɔni ye sariya kuraw ye olu kɔni tali bɛ sen na walasa min ye Mali sariya yɛrɛ ye a bɛ se ka bila minɛ ɲɛnama kɔnɔ cogo min na. Soba me an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ yen ma ko affaire judiciaire et du sceau ale ɲɛmaaba Mohamed Maulud Najim ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni salle kura min yɛrɛ kɔni dilen filɛ ni olu ka cakɛda ma a bɛna kɛ sababu ye baaraw yɛrɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogoya min na barisa n'i y'a jateminɛ salle mun bɛ olu bolo o yɛrɛ salle kɔni kun koronnen don wa a kun bɛ u degun u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la fɛn min ye ECAP Sahel maaw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko hali sisan olu fana bɛna labɛn wɛrɛw fara ni salle kofɔlen kan magasin maa yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min na ka makɔnɔli kɛ yanni i ka ciw ka ɲɛnabɔ fo ka taa se kɛnɛma ɲɛgɛnw ma k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna bila sen kan i n'a fɔ Mohamed Maulud Najim yɛrɛ a fɔ cogoya min na projet ba min anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Mali Justice Project ale ɲɛmaaba Jean Lavoie ale kɔni a ka nimisi wasaw yira ka kɛɲɛ ni nin cakɛdaba in yɛrɛ ni o ye an ka kiriko yɔrɔ ninnu ye barisa a y'a yira k'a fɔ ko nin salle yɛrɛ kɔni bɛna to u bɛ cɛsiri hali sisan nɔ u ka baaraw kɔnɔna la fɛn min ye PNUD maaw ka ɲɛmaa ye Philippe ale kɔni ye a yira k'a fɔ ko nin salle kɔni bɛna hali sisan dɔ fara cɛsiriw yɛrɛ kan baaraw kɔnɔna la an ka kiriko minisiri Mamadu Kasoge ale fana kɔni tun bɛ nin kɛnɛ in kan a nisɔndiyara kosɛbɛ ni nin salle bilalen yɛrɛ ye sen kan barisa a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye salle ye an ka kiri baarakɛlaw ni salle mun yɛrɛ kɔni ka kan wa nin salle in bɛna to u ka baaraw yɛrɛ bɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na nin kɔni bɛna kɛ sababu ye baaraw tacogo ɲuman kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna i yɛrɛ ye anw ka kiriko kɔnɔna la barisa se tɛ maa mun ye o yɛrɛ kɔni tɛna siran setigi ɲɛ kiri yɛrɛ kɔni kɔnɔna la wa ɲangili waleya minnu bɛ ta kiri tigɛtɔla yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu bɛɛ na kɛ jɛlenya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i n'a fɔ bɛɛ bɛ a laɲini cogoya min na an ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiriko minisiri Mamadu Kasoge ale ka kumaw kuncɛtɔla la a kɔni y'a laɲini baarakɛlaw fɛ u k'u dɔgɔ don kosɛbɛ nin salle kofɔlen yɛrɛ la nin kɛnɛ in kun cɛra ni mun ye o de kɔni kɛra wale ɲuman jɔnjɔn di ye ka ɲɛsin maaw ma maa fɛn fɛn kɔni cɛsirila nin baara ninnu kɔnɔna la. Royaume-Uni maaw u ka lasigidenso min b'an fɛ yan n'o y'u ka ambasade ye ka kɛɲɛ ni u ni bolodi ɲɔgɔnma ye ka ɲɛsin commission nationale des droits de l'homme ma n'o ye adamadenya lafasa kuluba ye olu kɔni kɛra sababu ye min kɔni ye balo ye k'a ta k'a di maaw ma jɔnya kɛra sababu ye ka minnu bɔ u sigiyɔrɔ la ni u yɛrɛ nana u kalifa Bamako yan a kɔni yirala k'a fɔ ko nin balo in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a musaka bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔngo la nin balodin in kɔni kɛra bi sɔgɔmada in na Cité des Enfants na teleɲɛtaa tɔgɔ la Aissata Touré ani Musa Jalo olu tun bɛ a kɛnɛ kan u sigira ni min ye a bɛ somɔgɔw sama bɔ.
jɔnya ye waleya ye min bɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ a fan dɔw fɛ an n'a sɔrɔla a kɔni kɔnna kabini san 1995 wagatiw la maa minnu bɛ yen nɔ ni olu gɛnna ka bɔ u sigiɲɔgɔnw la jɔnya wale sababu la olu caman ye sigiyɔrɔ sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna la wa a maaw fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Kayi mara de la walasa ka se ka nin maakɔfɛlen ninnu ka dimiw mada Royaume-Uni ale ni jɛkulu dɔ min kɔni sigilen don adamadenyaw hakɛ la tangali kama olu filɛ ka na dɛmɛba ta ka ɲɛsin u ma baloko ta fanfɛ jɛkulu min bɛ yen ni o sigilen don adamadenya hakɛw la tangali kama ale ɲɛmɔgɔ a ka kumaw kɔnɔna la a ye welekan bila ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko maaw bɛɛ lajɛlen kan ka dɔn k'a fɔ ko jɔnya wale a kan ka dabila. C'est vrai que an nana ka balofɛn dɔw di solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ badenya kɔnɔna na an maliyɛn damaw don mais an b'a fɛ ka min fɔ autorités k'o faamuya k'a fɔ maliyɛn dɔw bɛ ka maliyɛn dɔw minɛ jɔnya juru la an bɛ waati min na i ko bi k'a sɔrɔ Mali sariya bɛɛ b'o kɔn donc ninnu filɛ nin ye u bɛ nin yɔrɔ in na yan ja tɛ a ma ja u yɛrɛ ye parce que u gɛnna de ka b'u sigida la ko parce que k'u banna jɔnya ma a san kelen de ye bi ye donc u ye wele bila an ma an donn'u jigi kɔrɔ laɲini ye min ye u ka se ka segin u ka sigida la lafiya kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔ État ka se k'i jɔ u jigi kɔrɔ u kana se ka bugɔ u kana se ka nɛni u kana se ka bila jɔnya juru kɔnɔ parce que u siran'o de ɲɛ o de kama u nana yan bi donc o yɛrɛ de ye message fanba ye ka se jamanadenw ma. Jɛkulu bɛ ni o ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan ani u ka sinjiya n'u ka taaɲɛ ko fɔ o vice président ni ale fɛnɛ de ye nin maakɔfɛlen ninnu olu ka kuma lasela ye ale y'a ka nisɔndiyaw yira u kelen kɔ ka nin dɛmɛ ninnu sɔrɔ. Ne nisɔndiyara parce que nisɔndiya ye mun ye i ka mɔgɔw nana ka b'u faso kɔnɔ kabiri anw nana ça fait un an jour pour jour comme président de la CNDS y'a fɔ cogo min na bon anw taga yɔrɔ foyi tun t'an bolo an gɛnna musokɔrɔba dɔw bɛ yan san 90 san joli fo nana ka ban o don na kabiri a nana yan a ma kuma fɔ a banna don min na o wolola dugu min kɔnɔ k'a fɔ ko o tɛ yen dugumɔgɔ ye k'u gɛn k'u labɔ f'u ka kan sigi ɲɔgɔn na est ce que ni musokɔrɔba min bɛ san 90 san kelen na ale bɛ mun jɔnya baara kɛ bon minnu bɛ yan mɔgɔ 150 sisan k'olu gɛn ka b'u ka dugu kɔnɔ olu wolola ye a dɔgɔmanin ninnu denmisɛn fitinin ninnu b'a la mɔgɔkɔrɔbaw b'a la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ dɛmɛ min talen filɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma a bɛ taa jɔ malobɔrɔ tɔni 2 tulubidɔnw caman ale ni makɔrɔni caman ni o kasabi bɛɛ lajɛlen taara jɔ sefa wari miliyɔn 2 la. Kalo 18 nata la a yirala k'a fɔ min ye polisi 1000 ye olu kɔni bɛna u tɔgɔla du sɔrɔ yɔrɔ la n'o yɛrɛ k'a ma ko Jalakɔrɔbugu ACI a kɔni yirala k'a fɔ ko nin bɛna kɛ projet belebele de kun fɔlɔ ye bawo projet min kɔni ɲɛsinnen don polisiw yɛrɛ ka dugu ma o de ye du 20,000 ye a kɔni yirala k'a fɔ ko ni projet in yɛrɛ musaka bɛ jɔ fo sefa wari miliyari 16 bɔɲɔngo la a kɔni yɛrɛ musaka bɔra kulu min na sa o ye polisiw yɛrɛ ka kulu ye n'o ye amical de la police nationale ye ka se agent session immobilière maaw ma n'o ye ACI ye ani kɛnyɛrɛ ye cakɛda min bɛ dugukolo ko kunna an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na n'o ye Trako Inter SA mawe. Mali kungango kibariyaw la cakɛ yɔrɔ min bi Mali kɔnɔ n'a ka baara ye ka so jɔ ka di maaw ma walima ka feere maaw ma n'u b'a wele ko agence de cession immobilière du Mali ni dɔw ko ACI a jirala k'a fɔ ko olu kɔni ye o bolo kɔni da gafe kan gafe min ni o kɔni ye ŋari k'a kan k'a jira k'a fɔ o na so 1000 bɔɲɔngo ka se ka olu kɔni bila sen kan don nataw la yaasa ka se ka o kɔni di fɛn ye maaw ma maa minnu mako bɛna jɔ a la kɛrɛnkɛrɛnna polisilakaw wa a jirala k'a fɔ ko ni so 1000 ninnu ko o kɔni bɛna jɔ fɛn ye ACI yɛrɛ ka dugukolo kan dugukolo min ni a fɛnzɛn bi ti jɔ fɛn ye hectare 37 bɔɲɔngo kɔnde la ni a filɛ nin ye Jalakɔrɔbugu wa jirala k'a fɔ ko ni baara ninnu jago mɔgɔbatigi min bɛ ni u bɛna ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnde kɛ o de ye Umar Jara kɔni ye wa jirala k'a fɔ ko waati min bɛ ni a kɔni dila ni maa kofɔlen ma ni a kan ka so ninnu kɔni jɔ ba ye yɛrɛ la a jirala k'a fɔ kalo 18 bɔɲɔngo wa a kalo ko a bɛ daminɛ fɛn ye avril kalo san 2022 kɔni kɔnɔna na o na kalo 18 bɔɲɔngo kɛ yaasa ka se ka so ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ cogoya min de la wa jirala fana k'a fɔ bayiko kuma min kɔni fɔla ni o tɛmɛna jamana ani ni maa kofɔlen ninnu kɔni cɛ ko o hakɛ fana bɛ ti dɔ fo san 20 bɔɲɔngo kɔni de la wa jirala k'a fɔ wari min filɛ nin ye wa so minnu filɛ nin ye n'u ye so 1000 minnu bɛ yen n'a kan k'u jɔ ka di polisilakaw kɔni ma a jirala k'a fɔ ko o kasabi o bɛ ti jɔ fo sefa wari miliyari 16 bɔɲɔngo kɔni de la wa jirala k'a fɔ baara min filɛ nin ye ni a bɛna kɛ n'a bɛna so kɔni jɔ fɛn ye Umar Jawara ale ka fɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ nin na kɛ sababu kɔni ye kalo 18 kɔnɔna na ka se ka fɛn ye baara kɔni di maa
maa ba naani boɲɔgɔnko kɔni de ma minnu be u sigilen bolo danbɛ u see kɔni kan wa y'a jira fana k'a fɔ n'i ye asayi kɔni jateminɛ ase ye cakɛyɔrɔ ye min ka baara kɔni ye yaasa ka se ka fɛn ye mɔgɔw ka kungow kɔni dilan cogoya min de la ko hali n'a sɔrɔ fɛn ye waati dɔ kɔnɔ baara dɔ kɔni kun kalifalen don a ma nka ko n'u kɛcogo kɔni fɛ fɛn ye baara ninnu ko o kɔni ye san 3 boɲɔgɔnko kɔni kɛ fɛn ye ɲɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ a la kabini san 2014 waati ni ale ni fɛn ye api maaw ni u kun kɛmɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko u na o baaraw fana kɔni kɛ ni kun ye sojɔ dɔ fana kɔni ye wa y'a jira k'a fɔ ko o waati kana se bi kɔni ma sa fɛn ye maa caman ko kɔni ye kuma caman fɔ ani maa minnu be n'u bi dugukolo daragiw son daragiw kɔni kɛ olu bɛɛ y'u ka kuma langolo kɔni fɔ o waati ko nka fɛn ye min kɔni ye olu ka baara ye ko gɛlɛya de kun dola a la ko wa fɛn ye nin y'a baaraw de daminɛtɔla kɔni ye u fɛ o y'a jira fana k'a fɔ traité min filɛ nin ye ubiyɛn baara ɲɔgɔnya min tɛmɛlen filɛ nin ye Umar Jara ani fɛn ye ase ɲɛma ani jamana kɔni cɛ fɔ ka taa se a yɛrɛ ka cakɛyɔrɔ a bi baara kɛ ani minnu fana bi baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u ye api maaw kɔni ye a jirala k'a fɔ ko waati nataw la kɛrɛnkɛrɛnyana ko a tina jan tuguni fɛn ye soba kelen boɲɔgɔnko kɔni be yen ko olu fana kɔni labɛnlen don ni maaw kan ka don a kɔnɔ ka da a kɔnɔna na wa fɛn ye u y'a jira fana k'a fɔ so min fana be yen n'u kan ka jɔ ka di polisilakaw kɔni ma polisiw ka maa ɲɛmaa dɔ n'u ye Buguna Baba Danbele ale y'a jira k'a fɔ ko so n'u bɛna kɛ nasuguya min de ye u bɛ min wele ko F3 fɛn ye 200 mètres carrés dɔ ye F4 250 mètres carrés ka taa se F5 300 mètres carrés ko so ninnu ko u bɛna jɔ o jɔcogo de la ni maaw b'a kalama kabini juillet kalo tile 9 san 2021 minisiri min ka baara ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakalani ko ma n'o ye Dawud Ali Mohamedine ye ni ale kɔni ye biriki fɔlɔ dɔ da o waati k'a jira k'a fɔ polisi kelen so kelen ni ale ye o baaraw kɔni bila sen kan ko nin ye o baaraw de taatɔla kɔni ye wa o baaraw de filɛ ka waliya fɛn ye jamana maa ɲɛmaaw kɔni fɛ. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o kibaruya bɛ s'an ma an balimakɛ Ali Kulubali fɛ. Burkina jamana kɔnɔna ni kiri minnu bolodalen don yaasa ka dɔn maa min be yen n'o kɛla sababu ye ka se ka fɛn ye Thomas Sankara k'ale kɔni bɔnɛ a ni na cogoya min de la jirala k'a fɔ ko o ko minnu bɛ ka ɲɛɲini kɛ a jirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛlen ko maa minnu be yen ni olu kɔni jalakila k'a fɔ ko olu de ye nin baara cɛjugu kɛ olu ka surunali donbaw a jirala k'a fɔ ko o kɔni ye gafe dɔ kɔni don yɔrɔ dɔ kɔni na yɔrɔ min n'u b'a wele ko conseil constitutionnel a jirala k'a fɔ ko o gafe dolew la ko o de kɔni kɛla sababu kɔni ye fɛn ye ka se ka fɛn ye nin kiri ka se ka a kɔni bɔ a jɔ kɔrɔ cogoya min de la a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ko o kɔni y'a jira k'a fɔ u bɛ min wele ko requête ka gafe dɔ kɔni labɛn ni o ye fɛn ye maa minnu jalakilen don ko olu de ye Thomas Sankara ka a bɔnɛ a nin na ko o ye gafe kɔni don k'a jira k'a fɔ ko kiri ko a bɛ ka taa sira min kɔni de fɛ bi ko a bɛ ka kɛ fɛn ye nasuguya dɔ ye min kɔni tɛ k'o ta o jimi sira kɔni fɛ ko o kɔni de la ko o ye nin gafe in kɔni don ko o gafe dolen ni maa ko fɔlɔ fɛ ko o yɔrɔ bɛɛ fɛn ye maa wɛrɛ bɛ yen kiiri tigilamɔgɔw kɔni na walima surunali donbaw kɔni na o fana kɔni tugula ni maa ko fɔlɔ in ka hakilina kɔni nɔfɛ ko o de kɔni kɛla sababu kɔni ye fɛn ye kiiri min bɛ yen n'o kun kan ka boloda u ye o kiiri ka se ka a kɔni bɔ a jɔ kɔrɔ ko nin kɔni kɛla kamanagan ko ye ani balina ko ye fɛn ye bɛɛ lajɛlen hali kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bolo ko k'a sababuya kɛ fɛn ye maa minnu ye surunali donbaw ye n'u bɛ ka maa jalakilen surunali don olu y'a jira k'a fɔ ko fanga yɛlɛma min kɔni kɛla Burkina kɔni kɔnɔ nin waati in na ka sariya tigɛ so ni o kɔni y'a jira k'a fɔ ko o ka colonel Damiba ko ale ye jamana ɲɛmaa ye ko kabini o kɔni nana fanga na ko o de kɛla sababu kɔni ye fɛn ye yɛlɛma dɔw kɔni don la kiiri kɛcogo kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye jamana yɛrɛ bɛna kɛ fɛn ye ni maa min ye jamana kɔni fanga daraki ko ɲagali tɛna ta k'o kɔni sɛgɛrɛ tuguni ko o de la gafe in kɔni don la yaasa fɛn ye kiiri ko a kɔni ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔli la o de la o y'a bɔ a jɔ kɔrɔ. Senegali ministri min ka baara ɲɛsin bɛ Senegali ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma a jirala k'a fɔ a kun ye wele bila fɛn ye Ukraine ni ka lasigiden min bi Senegal n'u b'a wele ko ambassadeur ka se ka ɲininkali kɛ a la ka sabuya kɛ ko a kɔni kun ye kumakan dɔ kɔni sɛbɛn k'o bila bɔlɔlɔw sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko o bi maaw ɲini maa minnu ni u kun labɛnlen don yaasa ka se ka taa fɛn ye Ukraine jamana k'a bɔ bolo la ko Russie bɛ ka be olu kɔni kan a jirala k'a fɔ ko gafe min kɔni don ni a kɔni sɛbɛnla kun ye cuwaw de fɔ ani fɛn ye i yɛrɛ ka lahalaw sɔrɔsiya Julia lahala min b'i la ko o bɛɛ de kun fɔla gafe in kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko Ukraine ko u ka ni maa kofɔlen n'u y'u ka ambassadeur kɔni ye ko a kɔni ye nin ko ninnu bɛɛ labɛn ko ka sɔrɔ k'u bila fɛn ye bɔlɔlɔw sanfɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko
waati damadama kɔnɔna na ko fɛn ye a kumakan ninnu ko olu bɛɛ basila ka bɔ réseau kɔni sanfɛ o de hukumu kɔnɔ ko o kɔni y'a wele yaasa ka se ka ɲininkali kɔni sɛmɛ a la wa jirala fana k'a fɔ ko a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a kɔni kun ye wele kɔni bila k'a fɔ fɛn ye Côte-d'Ivoire jamanadenw Guinée fɔ ka taa se hali Sénégal jamanadenw yɛrɛ kɔni ma kɛ k'a fɔ ko maa minnu kɔni labɛnlen don ka taa se maa wɔɔrɔ kɔni ma ko minnu bɛ se ka taa Ukraine jamana kɔni dɛmɛ ko yaasa u na se ka o kɔni dɛmɛ ka se Ukraine jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na u ka ambassadeur min bɛ Sénégal Yuri Pivovarov ale ka fɔcogo kɔni na wa a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye maa 36 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni kun taamɛ o cɔ kɔni sɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn ye Sénégal yɛrɛ ministre min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Sénégal ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ye ko min kɔni kɛ nin ko ye ko min ni a kɔni ti ɲɛ Sénégal jamana kɔni kɔnɔ kana sigi Sénégal jamana kɔnɔ fɛn ye ka maafalaw ka se ka olu kɔni fara ɲɔgɔn kan Sénégal k'a fɔ ko ina olu ta ka taa kɛlɛ kɛ ni u ye ka jamana kan ko Sénégal jamana ko a ti jɛnɛ a ye wa sariya bi Sénégal bolo min bi fɛn ye ɲagali ta k'a sɛgɛrɛ kosɛbɛ. Ethiopie jamana kibaruyaw la jirala k'a fɔ fɛn ye maafa jugu minnu kɛla Ethiopie kɔnɔna na kɛlɛ ko in kɔnɔna na jirala k'a fɔ ko araba tɛmɛlen n'o bɛnna marsi kalo tile 2 kɔni ma ko fɛn ye diɲɛ serege naani jɛkulu ma n'u ye Conseil des droits de l'homme ni olu kɔni ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma n'u bi diɲɛ serege naani jɛkulu kɔnɔ ONU kɔnɔ ko o kɔni sigila Genève fɛn ye ka se ka hakilila dɔ kɔni bɔ yaasa ni maafa jugu minnu kɛla Ethiopie kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni dɔ maa jɔnw y'a kɛ jɔnw de kun b'a a kɔkɔrɔ ka se k'o dɔ ka ɲagaliw ta ka ɲɛsin o kɔni ma cogoya min de la o de la o ye maa min kɔni de suganti maa min ka se ka o baara kɔni kɛ o de ye fɛn min ye CPI maa ɲɛmaa kɔrɔ n'o ye Fatou Bensouda kɔni ye ni ale CPI maa ɲɛmaa kɔrɔ kɔni a jirala k'a fɔ ko ale de bɛna kɛ maa ye maa min bɛna ni baara kɔni kɛ wa a jirala fana k'a fɔ ko Fatou Bensouda kɔni ye baara girimaba kɔni ye a kɔni bolo fɛn ye ka se ka fɛn ye gɛlɛ min kɛla Tigre kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn ye Ethiopie kɔnɔ ka se ka a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni woloma k'u da ani fɛn ye kiriw na se ka bɔ sira ɲuman kɔni fɛ cogoya min de la a jirala k'a fɔ Fatou Bensouda ni Gambien don ni a bɛ bɔ Gambie jamana kɔni kɔnɔna na ko a kelen kɔni tɛna ni baara in kɛ a jirala k'a fɔ fɛn ye Kenya kiritigilama wɛrɛ bɛ n'u ye Kari Beti Murungi ye ko o bɛna a dɛmɛ fo ka taa se Américains ka kiritigilama dɔ n'u ye Steve Rainer ye ko o fana kɔni bɛna a dɛmɛ wa a jirala k'a fɔ ko ni maa ko fɔlɔ ninnu ko san kelen bɔɲɔgɔnko ko o kɔni de bɛna di u ma yaasa u na ni baara kɔni kɛ nka o san kelen ko n'o kɔni dafala dɔ fana bɛ se ka fara fɛn ye o san fana kɔni kan. Ukraine jamana kan jirala k'a fɔ ko juma tɛmɛlen fɛn ye Ukraine olu ka ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Ukraine jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma ale kɔni ye kulekan kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye l'Europe jamana olu yɛrɛ ka mugujugu mara yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko centrale nucléaire d'Europe a jirala k'a fɔ ko fɛn ye Rusiw ka wulikajɔ kɔni fɛ ko o kɔni ye mugu caman ka se ka o kɔni ci a la cogoya min na ko o de hukumu kɔnɔ fɛn ye nin soba in ye ko a fankelen kɔni bɛ yen ko tasuma kɔni kɛn bɛ k'o minɛ Rusiw kɛlen ka wulikajɔ kɛ ka marifa kisɛ k'a ci fan bɛɛ lajɛlen fɛ ani ka mugu ci fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko kɔni kɛla sababu kɔni ye ka se ka fɛn ye tasuma kɔni wuli fɛn ye nin so in fan dɔ kɔni na fɛn ye Ukraine olu ka ministre ka kuma ɲɛfɔla fɔcogo la n'o ye Dimitro Kuleba kɔni ye a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ fɛn ye Ukraine yɛrɛ jateminɛ bi ko fɛn ye kɛlɛ caman ko bɛ ka kɛ u ka faaba yɛrɛ kɔni dancɛw caman kɔni na jirala k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ kɔni bɛ n'u ye u ka faaba n'u ye Kiev o worodugu yanfan ko kɛlɛw bɛ ka kɛ min ni faaba yɛrɛ ti tɛmɛ kilomètre 550 ani 50 bɔɲɔgɔnko kɔni de la fɛn ye u ka dugu maire dugu min bɛ yen ni u b'a wele ko Dernogda o maire ale ka fɔcogo la a y'a jira k'a fɔ ko maa caman ko o kɔni fatula nka a ma se ka o kɔni da kɔni fɔ a jirala fana k'a fɔ ko fɛn ye Ukraine dugu minnu bɛ yen n'u b'a wele ko Tchernobyl a jirala k'a fɔ ko Rusiw ko o kɔni ye nin kɔnɔna bɛɛ minɛ o don la a kɔnɔna k'a minɛ fɛn ye cakɛ yɔrɔ min fana kɔni ɲɛsin bɛ nin mugu pɛrɛta ye ka se ka a lakɔlɔsili kɔni ma olu fana y'a jira k'a fɔ ko u b'a a kunnafoniya kalama ka jira k'a fɔ ko yɔrɔ in ko a fan dɔ kɔni cilen don fɛn ye Rusiw fɛ wa u y'a jira ko an kɔni bɛ yɔrɔ min na ko bi ko fɛn ye mugu pɛrɛta in ko a kɔni ma tiɲɛni bolo da fɔlɔ. Nin bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan k'a d'an ma an ka se ka laseli k'aw ye an b'a fɔ aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna ma.